bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Flebao ani alamebao aw bela jele aw ni nyanguma ka bela jele fo ka bela jele waleñmando keba akala tele fly bafoka obifu colonel Gausu So ale de bafo kan nyama ye amba fo ya anaka barakelaw bela jele kata se commandant Dominique Konema Lasana seran chef Lasana Sanogo kale fana fo ale ni kalamba nyama munu me bafo kangona na no ye CI SNG ke ba mu bela jelen fo ku waleñmando anye tle sababara ke bafo ka ofei nala sonama sini sogoma anana anda do ola ko nyefo ma obe se ka famia bafo joro emunye munu mu meke bafo kangona na ka se ka do nyefo ala ma sugu jumo me kalanke keba bafo ni blakatai ni nana ni make fo ebike mai ibina nyere sisa fale ni ndona na keba ni be bamago eti fo njama famugo yi donc mi commandant ambafo ka colonel fo no ye Gausu Soe ani munu fana tara nywan fe awnga nyema fana tuye commandant yi ale commandant docteur Idrissa Kanamba yi ambafo ale baraka premier ministre ka baraka la keba mi famusa Sidibe ka ale fana fo ale be sigmana an yɛrɛ baraka ɲɔgɔn tɔw sa Sira Bacili ka taa se Amadou Baba Diallo ma Apollo ale tun ye chef de mission ye an b'a fo kosɛbɛ réalisateur fana do Aruna ka taa se Adama ma Badiri ani Cɛjɛ kunnafonidila tɔ minnu fana tun ye Mahamadu Kan ka bɔ radio Kiledu la ani ne yɛrɛ ka fara Jacqueline Dako kan ka bɔ Segu ORTM na Keba an maa 15 Prestige Consulting mɔgɔw olu fana tun bɛ a la sabula podium min n'an bɛ kuma k'o kan olu de b'o sigi ka ni jamakulu bɛɛ lajɛlen fo Jire an b'a fo ale ye ORTM mɔgɔw ka chauffeur ye baara ko a ɲɛna kosɛbɛ n'an ye Jire fo an tɛ ɲinɛ anw yɛrɛ ka chauffeur kan n'o ye Mamadu Kone ale bɛ baara kɛ primature la an b'a fana fo k'a waleɲumandɔn Keba ani maa maa taara ɲɔgɔn fɛ Kamisogo ka bɔ Lesor la ale fana tun b'a la n'a ka phototala an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo tile saba baara min kɛra a kɔnɔna na sini an nana Keba an k'a tɔ to sini na n'Ala sɔnna a ma
Sadio Kamara ale tun taara fo Kidalikaw fɛ yen kɛba taama in kɔnɔna na min bɔra la an na o da Outlook kan AES ni CEDEAO ɲɛbila baaraw olu sɛbɛnw sigira sen kan yaasa jɛkulu fila in bɛ se cogo min na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ AES ale k'i fosi ka bɔ min ye CEDEAO o la pewu o hukumu kɔnɔna na sara min ye sɔrɔko ta na sira fana fɛ min ye AES ɲɛmaaw ye o tun bɛ lajɛla yan Niger Premier Ministre ale tun bɛ an fɛ yan Bamako yaasa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a n'an yɛrɛ ka Premier Ministre farafinna tɔgɔladonw ye kunun ɲɔgɔn ye jɔnjɔn yɛlɛw o kɛra o ko hukumu kɔnɔna na sangaw fɛ yen Président Assimi tɔgɔla kupu kɛba civilu y'a ta dɛ 1 ani 0 sɔrɔsiw ɲɛkɔrɔ miliyɔn 1 o dira civilu ma 100 o dira finitigilakaw ma wa bɛɛ lajɛlen ye donfini sɔrɔ Stade Malien ale kɛra Mali champion ye ka ban kɛba kabini tile 25 tile 24 hukumu kɔnɔna na peut-être ana ɲasina wele sabula ni ko Stade ka fɛn ka ca championnat ka ca ale bɛ weleli kɛ ko championnat jateli daminɛ waati kɔrɔ ina tila k'an bilasira n t'a fɔra ko Stade ta ka ca dɛ ale ni joliba kɔni k'olu de ta ye championnat ye Coupe du Mali finale kɛba sibiri don don min ye Premier Ministre ye ko ɲamaya bɛ k'ale bolo 26 mars o kɔnɔna na yan kɔkan kibaruya minnu mana bɛ yen ka fara ninnu kan sa an na olu da an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen tulo kan u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na nin y'an donkan ye bi wulada in na. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Jani ale sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw olu sɔrɔ avril kalo ale tile 19 fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛra magistrat 2 ani ɲɔgɔn cɛ tribunal min bɛ n'o bɛ communiqué ale kɔnɔna na min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya procureur Touré ale ni magistrat min bɛ n'o ye juge ye Ina Jakite n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la a don kɛba ani kunnafonidila caman ye kibaruya in fili bɔlɔlɔ sanfɛ ka tila ka an da don a la ka kuma fɔ nka a yera k'a fɔ an ye kibaruya mun di o kibaruyaw kɛbaw tun ye nɔgɔnni ye a bɛɛ lajɛlen tun ma sigi ɲɔgɔn kan ka kibaruya dafa k'a di fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lamɛn a la cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa min ye juge Ina ye ale ko min kɛra o ye degun se ale ma kosɛbɛ sabula ale ye kibaruya minnu mɛn anw da ani maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko a kibaruya ye degun se ale ma o de la bi an bɛ ka nin fɛn ninnu fɔ aw ɲɛna aw ka se k'a faamuya k'a fɔ ko min ye maanifin ka adamadenya i ka hakɛw tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na min ye juge Ina Jakite ye a ko degun a y'o sɔrɔ baara in na o la an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kunnafoni ɲinini a sɛgɛsɛgɛli ani a ladili aw ma ladiriya hukumu kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na an ye maa minnu wele ani an sirila fɛn minnu kan o y'a to min ye juge muso ye ale ka kibaruya sanuwa ma se ka don an ka kibaruyaw kɔnɔna na kɛba nka an b'a yira k'a fɔ yaasa tiɲɛ ka se ka bange nin ko in na waleya in bilama a bɛ kiiri tigilamaw bolo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna juge Ina Jakite ale ni procureur Touré ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigilamaw olu yɛrɛ bolo b'a ko kan u bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ fɛn o fɛn mana bɔ o kɔnɔna kɛba a kana kɛ fangelema ye tuguni an na o di maaw ma don nataw kɔnɔna na ka kɛ ni kiiritigɛlaw yɛrɛ mana kibaruya sanuwa min d'an ma a ko kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na nin kibaruya in na min kɛra communiqué kɔnɔna na avril kalo tile 29 hakɛto a bɛ kuma na an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoni tɔw ye kɛba vérificateur général ale ye kalikan kɛ cour suprême na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sama Alhamdu Babi ye ale ka baaraw banna pewu vérificateur ale ka yɔrɔ la o baaraw banni hukumu kɔnɔna na sa maa min bɛ yen bi n'o taara ka bila ale nɔ na kɛba welelemada de kɛra han n k'o fɔ fɔlɔ han k'a fɔ ko n b'a fɛ ka k'a ye i bɛ t'i ka sɛbɛn da de u kɛlen ka sɛbɛn da kɛba u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ jɔn ni nin jɔyɔrɔ in ka kan o de taara ka kɛ Abdul Aziz Agisa ye ale de ye kalikan kɛ cour suprême na kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen min ye Sama Alhamdu Babi ye ale taara ka taa ka baarakuncɛ baaraw di jamanakuntigi ma
keba o senfɛ ani aji satara ɲɔgɔn fɛ a y'a yira jamanakuntigi la ka tila k'a fɔ a ɲɛna sa ko jumadon ko a n'a ka kalikasiyɛn o kɛ cour suprême ale hukumu kɔnɔna na keba n'an bɔra yen an bɛ taa farafinna ka don o hukumu kɔnɔna na min ye farafinna jamanaw ye olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o ye mɛ kalo tile 25 ye san o san ale bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ yan ni drapeau yɛlɛw ye farafinna ka den minnu b'an fɛ yan sa u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tour d'Afrique la général de division Ablaye Mayiga ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo a nalen kɛnɛ kan sa a ko Modibo Keyita ninnu olu minnu ye farafinna ka kelenya tɔnba a tutigɛli baaraw kɛ mɛ kalo tile 25 san 1963 san olu ye miirina min sɔrɔ jamana bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min ka se ka jamanadenw kulu koloso ɲɔgɔn na k'o kɛ hakilinaba ye ko Mali a m'o hakilina in bila hali bi a ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin ni farafinna ka kelenya ye ko Mali b'o ka hali bi Ablaye ale y'o laseli kɛ a ko fana ko gɛlɛyaba minnu bɛ bi min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo kuraw ye maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka diɲɛ yɛrɛ kamanbaya k'a bɛɛ lajɛlen k'u kelen ta ye olu ɲɛkɔrɔ kɛlɛ la Mali ye taabolo kura ta o taabolo kura in sa o kɔni bɛ bɛn ni farafinna yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ale san 62 ye keba AES ko bangena wa fana ko miirina o tabiya o taabolo o sinsinnen don jamanadenw yɛrɛ ka laɲini kan Ablaye ko maa bɛ nin jɛkulu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma wulikajɔ ni cɛsiri yaasa jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min i n'a fɔ Modibo Keyita ani farafinna ka kelenya tutigɛbaw y'a ɲini cogo min na kɛnɛ in ka sa keba an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiriw caman tun bɛ yen cogo min farafinna ka den fɛn fɛn b'an fɛ yan keba i ka mɔgɔw tun bɛ yen koyi est ce que u ye tobili kɛ parce que togolakɛ ni communauté ka réunion bɛ ale tɛ hôtel dayɛlɛ dɛ a restaurant tɛ dayɛlɛ dɛ a ye baara kɛ a ye baara kɛ kunu sufɛ n b'a f'i ye wa a bɛ dumuni bɛ tobi ka taa di nin yɔrɔ in na yen ne yɛrɛ ka a jukuru fana tun bɛ yen ale ye ivoirien de ye ale bɛ golo de dilan n y'a ye télé la Ablaye kɛrɛfɛ Côte d'Ivoire drapeau b'a bolo ani AES drapeau an b'u bɛɛ lajɛlen fo baara ale kɛcogo ɲuman na n'an bɔra an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen keba général d'armée corps d'armée Sadio Kamara ale tun bɛ Kidal ministre min don ale bɛ wolomasiri tabaw ka ministeriya de kunna ale ni kɛlɛkɛla kɔrɔw ka ministre o de ye ale ye jumadon mɛ kalo tile 23 Sadio ale taara cun selifana gɛn waati Kidalikaw fɛ yen ani maa ma falen sɔrɔsi kulu caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ baara in hukumu kɔnɔna na min ye baro kɛlɛtigi wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye keba a selen kɔfɛ a bisimilalen Kande kɔnɔna na ni pankurutigi yɛrɛ b'o kɔnɔna na Sadio Kamara a taar'i kunda yɔrɔw ka yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ bamaciwale ɲugawale kɛbaw bolo i n'a fɔ sanubɔyɔrɔ min bɛ Kidali kɔnɔna na a taara ka taa i ɲɛda yen kan soba min fana sa n'o kun jɔra bamaciwale kɛbaw ka ɲɛmaa ninnu fɛ yaasa ka se k'o tɔnɔbɔ n'o bɛ taa se fo so 336 ma sanubɔyɔrɔ min fana tun b'u bolo maa minnu bɛ yen sa n'o ye Algabas Ag Intala ye Bilal Ag Sherif ka taa se Mohamed Ag Najim ma keba olu de ta kɔni tun ye nin yɔrɔ belebeleba ni butiki belebeleba ninnu ye kabini novembre kalo tile 14 san 2023 ni Mali kɔni ye Kidali minɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na bi Sadio taara sa ka taa i ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan ani dugudenw fana ye hakilila falen kɛ barosigi min senfɛ kabilatigiw maa minnu bɛ n'olu bɛ faso tɔgɔ la n'olu bɛ baara la n'o ye kadiriw ye ka taa fara marakɛba kɔrɔw kan maa bɛ yen n'o bɛ Kidali n'o ye maa ma falen keba gamu y'a bɛɛ lajɛlen wele ka na Guakɔrɔla la u kana kuma nka keba min ye taama in senfɛ général de corps d'armée Sadio Kamara a y'a ka malikura ta sira kɛ yen a ko n'a ma ɲɛ k'u nana fo yan ka ban ko ka malikura ta sira ko k'a ko yɛlɛma ye wolomasiri tabaw ka hukumu kɔnɔna na hali bi sofarakaw fɛ yen maa dɔw tun ye duuru don fiɲɛ na ka maaw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ k'u kɛ ba ka keba hali u kun kana kɛ maa sigi ten armée ye u tondan k'u nantan ji sanfɛ keba ka sɔrɔ ka minɛn minnu bɛ yen n'u y'olu salo maaw bolo seli sera keba sisan a kɛra bingali yɛrɛ kun kelen ye koyi n b'a bɔ si la yɛrɛ jagoya ni fin armée ye a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuru ɲɛ kelen ye ka sɔrɔ sa minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka bɔ ka sɔrɔ ka olu salo ka bɔ n'u ye sofara kibaruya in
ale ni bafo an ka tagali bafo keba an na segi o bɛɛ lajɛlen ka sini maaw ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a ko la Niger fanga ɲɛmaa tun bɛ taama la an fɛ yan n'o ye Ali Mahamane Lamine Zaini ye ale nana balimaya ni sinjiya taama na a kun bɛra Bamakɔ pankurotigi kɛnɛ na maa min fɛ sa o y'anw yɛrɛ ka premier ministre ye général de division Ablaye Mayiga min ye kunbɛli kɔfɛ u taara primature la sa n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye kumaba minnu bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement filaw bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma CNT ale ye péage min yamaruya di ko ka tɛmɛ ni o ye o baaraw kɔnɔna minɛn minnu bɛna na se AES kɔnɔna na da don n'o bɛɛ la min ye jamana fila in fana ye u bɛna na baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'u ka dancɛw ye kuma tɛ nin waati in na Mali ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn caman na taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min Niger fanga ɲɛmaa ale nakunba kun ye min ye o ye AES yɛrɛ kɛlen don ka fɛn minnu boloda yiriwali ko ta nasira fɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ ani sɔrɔ yakubali ko ta nasira fɛ nka ni Ablaye Mayiga fila u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya kelenya ni barenya ni sinjiya min bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ale ni waleya minnu bɛ se ka siri sen kan o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka min ye cadeau di premier ministre ma n'o ye Niger ta ye yanni ale ka taa u ka jamana na keba jamanakuntigi Asimi a ye AES ministre minnu bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a y'olu bisimila u bisimilali hukumu kɔnɔna na sa kumaw ye tali kɛ min na o ye ka n'a fɔ Asimi ye k'u ni CEDEAO maaw ye ɲɔgɔn ye CEDEAO y'a bila dakun jumɛn na yaasa sa sigikafɔ nataw bɛna na se ka kɛ cogo min na Ablaye Diop ale y'i da don la k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Burukinakaw ka lasigiden ale tun b'a kɛnɛ kan min ye Burukinakaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale tun bɛ yen Bakari Yao Sangare n'o o ye Niger ta o fana tun bɛ ka taa fara anw yɛrɛ ka cɛjan selen kan Ablaye Diop Badlaye ale yɛrɛ sa ko min ye jamanakuntigi ye k'u ni CEDEAO ye dakun damadɔ yira ɲɔgɔn na k'a bɛ taa se 5 ma yaasa olu bɛ se k'u fosi ka bɔ CEDEAO la cogo min na a bɛ se ka kɛ cogo min na karamɔgɔ Jean-Marie Traoré n'o ye Burukinakaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye ale ko nin ko in kan ka kɛ ni basigi ni ɲɛmajɔ ye ko ye ko sabula nin waati in na AES kɛlen don k'i kolonso ɲɔgɔn na cogo min na ka kɛ miseli ye ka ɲɔgɔn kala cogo min k'u ka o ko de to sen na k'o sinsin ka baara bɛɛ lajɛlen tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye hali ni min kuma ma fɔ nin sɛbɛn ninnu kɔnɔna na u ka bɛnkan ɲɛbilaw la u k'o bɛɛ lajɛlen ta ba la min ye Bakari Yao ye n'o ye Niger jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye o fana y'a ta o dakun kelen in na o ko nin kɔni ye sababu de ye k'a fɔ jamanakuntigi ye ko kuntilennaba minnu bɛ u la dɛ olu na baara kɛ ni o ye i n'a fɔ o laɲinina cogo min ye Traoré ye ale fana ye jida mun sɛnɛ ka sa k'u kɔni k'u jija sa u fila bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ minnu ka keba o k'a sɔrɔ anw kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kelen kan Asimi ko k'a y'u ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn n'Ala sɔnna a ma ale na kɔmasegi k'a tɔw ye baara tɔ kan ka kɛ cogo min na ani fɛɛrɛ minnu bɛ sen na u na olu f'u ye ka bilasiralikanw d'u ma nka u b'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO n'Ala sɔnna a ma u na ɲɔgɔn faamuya n y'a f'i ye cogo min keba AES e ko Bamakɔ ma k'a faaba ye wa AES ka se k'a tɔgɔla banque sigi o lajɛ belebeleba o kɛra Bamakɔ yan Niger premier ministre ale nana o lajɛ la min ye an yɛrɛ ka premier ministre o tun b'o kɛnɛ kan CICB kɔnɔna na lajɛ in daminɛ la sa min ye Burukinakaw ka ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye dantigɛli kɛ dantigɛli bɛ n'o bɛ tali kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye sɔrɔ yɛrɛ bɛ na yakubaya cogo di fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen n'u sen kan laɲini minnu kun kɛra n'o olu kɛra sɛbɛndenw ye ni jamanakuntigi ye yamaruya di o la ko ka baara kɛ n'o ye u y'u da don o la Niger premier ministre sabula ale de fana y'u ka jamana ministre ye min bɛ sɔrɔ ko kunna keba ale ko kan ka taa taabolo min fɛ k'o dɔnnen don sisan ko min bɛ sen na jamana saba in ka lajɛ teliya la baara minnu bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka musakako sigi sen kan yiriwali baaraw k'olu kɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɛ sinsin fiyewu ni maa ma wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye i yɛrɛ kolola k'i ka sɛbɛnna baaraw k'olu da yira min ye Ablaye Mayiga ye ale ko bi kan ka kɛ don belebele don min n'u kan na sɛbɛn tariku la ka bila ye k'a yira k'a fɔ ko nin jamana saba bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka sɔrɔ a n'u ka jijili kuma fɔ bangeko kuma min fana fɔra a ko fɛɛrɛw n'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɔni dara wulilen don ka ban a tɔ tora sa musaka kun fɔlɔ u ka olu ɲini keba min ye AES ye a jamana saba faralen ɲɔgɔn kan u kan ka se ka min kɛ sa n'o o ye maa hakɛ min ye n'o b'u bolo n'o ye olu ye bɛna kɛ sannikɛlaw ye o ye maa
miliyɔn 78 o de kɔni bɛ bibi na min bɛ AES ale kanu na ka bɔ CEDEAO ale kɔnɔna na baarabolo min kan ka sigi o sanfɛ sifinw kama baarabolo min kan ka sigi o sanfɛ sa jɛ yɛrɛ taali ɲɛ kama musakako minnu kan ka sigi sen na ko bɛɛ lajɛlen kan ka don bɛrɛ la yaasa AES taafa ni nafa o ka ye a ka ko bɛɛ lajɛlen na n'an seginna ka na Bamakɔ yan Keba an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye pɔnkɔkaw ye ni o bɛ Sanankɔrɔba Masuruna la jamanakuntigi ale taara Jibondo n'olu ma koyi Jibondo 435 na o taara sigi olu fɛ Asimi tɔgɔ la maa min tun b'o ko ɲɛmaaya la sa o ye Agibu Danbele n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ nagarakɔrɔmaa ye maa min ɲɛsinnen don jamanakuntigi ka musaka min kan ka don dɛmɛ sira fɛ o ko ɲɛnabɔli la ale de y'o ɲɛmaaba ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jiko kɔni ko olu ye caman fɔ a la nka min ye ninnu ta ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabula nin ye Asimi yɛrɛ ni kan koba ye ka se ka ji di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se cogo min na ka se ka ji sanuman sɔrɔ Pɔgɔ dugutigi Kamalenkuntigi Donso min ye kabilatigiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na kilomɛtiri jan ka o taama i n'a fɔ u bɛ kilomɛtiri min ɲana kun taama ka taa ji ɲini Sanankɔrɔba dugu kɔnɔna na Sanankɔrɔba maire yɛrɛ fana y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ji in sɔrɔli bɛna na ni lafiya min ye kɛnɛyako ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ musow yɛrɛ ka sɛgɛn min bɛna na bɔ o la ko Ala dɔrɔn de b'o dɔn o la sa ko ka Asimi fo Jibondo a dili la olu ka jamana u ka dugudenw ma u n'u cɛsiri k'a minɛ ka ɲɛ i n'a fɔ tɔw bɛ k'u ta minɛ cogo min na ka ɲɛ Keba farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ min ye Stade Malien ye ale kɛra ŋana ye ka ban han awɔ kabini championnat tile 24 na ale kɛra ŋana ye ka ban kurubiw du mo n ko Stade ye match 16 Segu 16 sɔrɔ e ma b'o kalama awɔ tɛ championnat ye ayiwa i t'o f'u ye Keba ko Stade Malien a jouera o don ko a ye a ka championnat titre 21 na k'a y'o ta yani Ananias k'an wele k'a fɔ k'o tɛ Sadi nk'ale b'a jate cogoya wɛrɛ de la anw b'a jate min na ale t'a jate o la o Sadi a ka celu dasira maa min fɔ o ye Musa Jalo ye sanga 77 na u ni AS Bakarijan de tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Sadi ka ŋanaminɛŋanaya kɔni nin y'o bannen tɔw n'u sigi sa ka san wɛrɛ kɔnɔ Sadi ale kɛra champion sabula maa si tɛ se ka kɔ a la kuru 56 o de b'a kelen bolo a bɛ ten kan bi a bɛ ka taga n'a ka kow ye wa n'Ala sɔnna ma sisan ko Sadi bɛ ka doublé de ɲini a Keba o ni joliba de b'o ta o tɛ samedi n'o ye sa wa n'Ala sɔnna ma an na y'o kɛnɛ kan ye k'o da maaw olu tulo kan min ye Coupe du Monde Qatar hukumu kɔnɔna na ko tirage k'o kɛra han e ko an ni jamana 4 de ma bɛn an ka denmisɛnninw k'u kan ka ye o poule de kɔnɔ n'Ala sɔnna ma an na o poule tɔgɔ ɲini ka di maaw ma sini bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya cogo min na nka kɔni yirala k'a fɔ sa ko novembre kalo tile 3 ka taa se a tile 27 ma min ye U17 ka Coupe d'Afrique Coupe du Monde ye o kan ka taa Katarikaw fɛ farafinna ka jamanaw olu kɔni 14 de bɛ a la wa min ye ko in ye e ko Mali ye an ma deli ka ye nin fana finale la de k'an delila ka ye nin fana finale la ayiwa an t'an jija zen kupu min kun tɔgɔ dara Asimina Sankaw fɛ yen Keba o kupu ale kun cɛra min ye sibiri don kalo in tile 24 dulatigɛ min tɔgɔ dalen no Marcel Dakola n'o bɛ Paranakaw fɛ yen sa Sankaw n'o ye san civil ye Keba olu ye se sɔrɔ san sɔrɔsiw kan 1 dulatan bannen sa sefa wari 1,000,000 o dira civiliw ma 100,000 o dira sɔrɔsilakaw ma maa maa bɛ yen n'o seginna dulati na Keba a bɛɛ lajɛlen ye mayo ɲumanw ni mayo kuraw sɔrɔ kupu yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo sa o ye monsieur le gouverneur de San n'o ye an kɔrɔkɛ colonel major Ousmane Sangare ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan nka kupu yɛrɛ denba ye maa min ye o ye Mamadu Traoré ni bɛɛ b'a wele ko Dadu ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ye ka fɔ Keba hakili la k'a fɔ sɔɔni sisan an na o da mɔgɔw tulo kan u bɛ se ka o faamuya cogo min na sabula kupu bannen Dadu y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye ko de sigilen ye dɛ ko Sankaw k'u labɛn san o san ɔnzɔn kupu Asimi olu yɛrɛ fɛ yen yaasa u bɛ se cogo min na ka u ɲɛnajɛ an ka Dadu lamɛn min ye Baba Ture ale ka mikoro la ka bɔ Sankaw olu fɛ yen.
sankaw bɔra kosɛbɛ anw min y'a initié an yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ parce que kubu in pour la jeune région de San kubu in a ka fisa kosɛbɛ a renforcement ça permet à tout le monde de voir que la nouvelle région de San avait 5 ans et que Mougouba. Mais par la même occasion, San regorge de potentialités énormes. Franchement, en région avec région pas ouverte, Mali région pas ouverte. Témoignage Kundo non seulement Kata Assimi Fanfait, parce que c'est un pays, un fils du terroir. Anaka Ekibube, témoignage de soutien à l'endroit des femmes, les forces armées qui sont en train de se battre, pour la paix, la sécurité, la cohésion nationale. Je crois que c'est pour un premier coup, ça a été vraiment un coup de maître. Merci beaucoup. Alors, Keba, Kokubu Dago Folo Kuyeni, Ukuya Willy Kale, Kuba Lena Sabine, Kuwakaka Kobai. Daduko, Kosangamoga Nanzora. Kwa nanja kangata selike sa. Sangemo be damine kiba di 10 ou 12. 12 ne ya kuluma yoruba ere. Akona ya anja debi bi angata sa. Musa buta nzoro ya. Atatu angata daduga wele la me kiba. Ojiba jere. Ame sanga ubefo. Miye ture. Alemi ye anga chede kenega sanga ofe santoro konnana no ye arajo santoro e ama barakala bela jere fo ture ale sabiala ni mama sogolo nana sana lamini na bulumada dugu na toromada dugu bela jere na senegala munu me kiba amu fana fo farkolo nyeneje nyeselege nani ta ko Xavi Alonso ale koni tarasa ko mi juin kalo telefolo e ale de bina bla Marcelo Carlo Ancelotti nona no tuye Real Madrid aleka dege karamogo ye ko tale no Brésil o équipe nationale ke mi Real Mauye ku équipe ora di bela jelen tuloga Xavi Alonso nye joni abo fana dasia ayo PSG ko ale France ku buta ko tanu woro nange ni ye chien flana ga tugu nyongo ani Rems de ku nyongona saba anifu ko kara sibido Stade de France la wa ko mi PSG ka kan ta jagar jakena ga nyina ani Inter mi Ligue des Champions e farafina farajala ngwalamba ko kene ko anayo kene ka kibana moray se ko ni dongo hugumu kono na sa mi master suminga ton jaglumbe na foba ko arabu dogokun o baraw damni nabi ministry aleka directeur de cabinet o me kene ka kata se mama falon chama ma se ko ni dongo tigla maw mi doni brasco e master sumi re Jime Kante aleni mamunu be nulu be se ko ni dongo ko la demson na ka o fe ko dongo do sa sangare bugo lanzara wati kanga tambla flan de bela kebaye min soro anga jega o laje sabula maser sumi niye atako woloflana yote ha anga tay ne kelen ga do an Sanchez ko chama ira na imbo dibila bon kalamba kono fene musique la wala ibita fani ina fan donc quoi tu vois donc avec mon deme trop même ninga na ka laban quoi moi je veux que ça dure ça continue seulement akana joere akata doron faut 100e édition conseil Duma bon ni mi masega soro kan inscrit festival la o kana kan inscrit donia be kala konnana ibi musique tasira na anasira o be don du genre en un mot musique basée du festival en un mot quoi monsieur Goufa quoi bon sentiment de fierté redo parce que na kon borako nera la de représenter ma région Ghana région Befene il faut dire aussi que Bamako Dronte voilà donc sentiment de fierté redo je pense aussi que c'est une très belle initiative et puis à encourager Alsa à perpétuer parce que c'est une opportunité pour nous les rappeurs de la on va dire des régions quoi tu vois. Parce que c'est à travers la même cette mentalité et ma femme donc à Tony repérer tu vois là on a fait quand tu fais là-bas et ma femme les accords vocaux j'ai appris plein de choses on me donne là ça mais il y avait certains petits trucs que je savais pas donc j'ai appris ça tout au long des formations mais c'est la mon festival hip hop rap de opportunité de se former concours era boy gaga premier gaga deuxième gaga troisième tu vas apprendre quelque chose, tu vas repartir avec quelque chose qui va te servir aussi tout au long de ta carrière. Bon, Ambe Festival Kono, à tableau
bolo dɔ fana ye culture ye culture ye mun ye culture ye ka an yɛrɛ ka fɛnw bila valeur la an kana to walikan ni fɛnw na ten donc bi an nana ka na édition 7 lancement na bon ministre ka représentant kun bɛ yan ambassadeur ka représentant bɛ yan bon jeune caman bɛ salle kɔnɔ o ye master accompagné ba an ye fɛn min fɔ an y'a jira k'a fɔ arapu ye fɛn min ye mɔgɔw kana faamu k'a fɔ ko an bɛna u bɛ misiki duman min kɛ ka dɔnkili duman da ko dɔn ni misiki dama de don mais arapu an ye min ye Sangarebu 6e édition na o kɛra formation ye o kɛra ka jeunes fara ɲɔgɔn kan o kɛra ladɔnni ye on a vu que arapu dɔn ni misiki bɛ k'a la mais hadamadenya ladɔn fana taabolo b'a kɔnɔ o de y'a kɛ salon ta in tɛmɛnen an y'a laɲini k'a fɔ ɲinan ta ka kɛ parce que an ye mun ye a ye Sangarebu cɛ n'a muso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon, y'a fɔ cogo min na san 7 ni i den min bangera ka san 7 sɔrɔ sisan b'a sɔrɔ o bɛ ekɔliso la déjà o tɔgɔ sɛbɛnnen don ekɔliso la donc a commencera ka hakilila baara daminɛ donc san 7 o tɛ tile 7 ye donc festival ye a ye sira dɔɔni taama mais an b'a dilan an bɛ k'a dilan k'a labaara halisa k'a lamɔ halisa diɲɛ ka se k'a lakodɔn wa diɲɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ rap ye musique min ye kulonkɛfɛn tɛ Mali la wa musique min don pratiquement a lamɛnnen don kojugu et puis rap bɛ jama min fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn rap jɔyɔrɔ ka bon Mali musique la donc an bɛ se k'o de fɔ hali bi laɲiniw b'an bolo ka se ka festival ye hali bi k'a fanga bonya a ka se ka jɔyɔrɔba ta musique ko kɔnɔna na farafinna kɔnɔna na yan nɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲinan décider ka kɛ ale de la culture ye ko ɲinan ye seko ni dɔnko san ye donc rap festipop rap dɔgɔkun fɛnɛ ma to kɔ donc an y'a laɲini ka o thème an ka thème yɛrɛ bila o hokumu kɔnɔ n'o ye le hip hop une voix pour la culture une force pour la jeunesse donc o ye fɛn min ye rap a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka seko ni dɔnko kɔnɔna na en même temps ka taa sifinnakaw la ka taa jeunesse ka niveau la jeunesse ka rôle ye jumɛn ye seko ni dɔnko yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na sini ɲɛsigi hokumu kɔnɔna na donc voilà un peu o de ye an ka ɲinan ta in taabolo ye donc ɲinan a yɛrɛ programme jateminɛ formation bɛ yen nɔ tile 2 formation n'o ye kalanso ye ka an dɔgɔninw k'u former k'u dege dɔnkili sɛbɛn cogo ɲumanw na ani fɛn caman caman musique yɛrɛ tɛ taa ko minnu kɔ donc en même temps visite touristique bɛ yen n'o ye yɔrɔ dogolen dɔw bɛ Sangarebu ni maaw t'u la kodɔn mais yɔrɔ baw don parce que u tɔgɔ ka bon donc an bɛ n'olu yira diɲɛ la i n'a fɔ farabulon ani alakɔlɔni olu bɛ Sangarebu donc en même temps balontanw bɛ yen ani yɔrɔ furanw bɛ yen nɔ journée de salubrité k'a fara concert baw kan ani concours 16 mesures pour convaincre au final donc Mali rappeur bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Sangarebu ni weekend in na n'Ala sɔnna wa. Ayiwa doni Brasco i ka festival ye tɔw bɛ yan han donc i bɛ hakili to i ka n ko Musa tun bɛ taa nin festival fana na e ka doni ɲini ka ban doni b'a f'i ye o jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw olu taara bi min ye Covec n'o ye chinois ka sirabila dilannaw ye sa k'olu ka minɛnw caman kɔni tiɲɛ Kayi ani Jema ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka siraba yɛrɛ dilan Tiringa Marena waliya in kɛra ye sɔgɔmada joona fɛ minɛn caman kɔni o tiɲɛna waliya cɛjugu ye ale senfɛ jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ Bamakɔ kɔnɔna na sa min ye maa 4 ye k'a fɔ Ɲɔrɔn kɔnɔna na min ye maa 4 ye sa olu kɔni labilara k'a fɔ ko waliya in senfɛ sa min ye degun in min kɛra Kayi sira kan a yira k'a fɔ sa ko maa dɔw joginna la dɔw kɔni sera ka labila ka t'u ka so waliya in kɔfɛ nka min ye maa minnu ye n'olu ye nin waliya cɛjugu in kɔni kɛ u tun ye siraba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun tigɛra maaw la dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu dɔw kun natɔ don ka bɔ mission na Kayikaw fɛ yen Keba u y'olu minɛ sa k'olu sɛ sa k'u ka bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen jeni nin ko in fana ale senfɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen halisa Kiri a bɛ PDCI ale kɔnɔna na PDCI ale fan dɔw tun y'a yira sa k'a fɔ minnu b'u yɛrɛ lakodɔn Valeri Yapola ko min ye PDCI ye ko a ɲɛmaya kana to Cani Cam bolo min ye Cani Cam ye ale tun ye fɛɛrɛ tigɛ sa k'i senbɔ ko bɛɛ lajɛlen na ka tɔn ɲɛmaya bila ka tila ka n'a ta kura ye Kiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ k'a y'o min kɛ ko b'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ se k'a nɔ minɛ nin waati in na tɔn ɲɛmaya tali la sabula a ye jɔyɔrɔ bila pewu ka jɔyɔrɔ kurakuraya hali n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ ka kiiri bɔ a la a ka wolosɛbɛnko n'a ka tɔgɔsɛbɛnko la
bibi na ay wala mi ga kongre kura sigi senga keba kiri tigla mako ko tsega bali bi aka ke ton ale nyema yi Senegal ka ofe mi ye ma fla o koni su yera so do o bini jugo manana so belebele ba do no etaji saba yo koni bina tuba ka ofe ayira saka ko manani su yera kara nani ye Senegal ma ulu koni o sega sega lu ke ko kibara ko lu soro ayesi jamana anya bora ka kumara di sisa mi ye fere kilinga sega soro ka hakilina bela jilenga kilingi ya saka sega sedao ale kume laje na taula mi ye jamana nunu uluka boli bisaka no ka tomi togo ka kuna fondi gafe ulu koni ye kiwara min sebe korodini ndoko kuina ko mi ye mali no ka so bollawe ko walma ku seme chugodi keba ko ne ka so boli damine ku yu nigisi no so kabita bank mami turu ko bolu ko konondo nguno bolu ko konondo na ko nga kilometri bakele ani kema sabade boli keba ka damine ko malion mayi ko nga ko kabina fara ko etapu duruna etapu worona etapu wolofla na foga na se konontona ma ko malion ko mashima se ku ye kuluwo ni nyanche mi nye togo kuna fondilaw ye ko yala ma ko mi nye sidiki jara ko mani video wa nega so wala ku bora ka minga ko ni nyana famana ka ke wa ko malikara folo flana ani sabana turdi togo ku ya bela jele chakada na e bajoli wa danganda la ha togo ka kuna fondilaw nulu ka kuma ye mali nega so bolaw oluka minye nyefeta hukumu konna na sa mamunu mebe nulu ta tungala sudangaw ayira ka ko ma wolofla shuira ulu fei ulu ka jamana dindo ko nu bora juma don sa kubu senda ko jitigalika ke ba ku tara bi u ka mobli ko bi na pan de la koy mamunu udlone no turayte 100 ani duguche mi ye libi chenchen kalamamba nay ma wolofla o de shusara ka ye ula ato ko ndo ko ube kulu nyini alibi do yu sense ka ta tura worefe irisi ani Ukraine ko ni a chien foloy ulu ka kala de falenge mamunu minena kala dala sa ma kema sabani saba ku saraka ulu fale unu nywani che ni a chien sabana e kabini fumani wonya damne na jamana nunu nyanche mi ye Kiev aleni Moscow u ka se ku bolo du nyama ka kala de falenge Mali ale dusuma kasale no bi keba kasaba ke mi ye nu sise no ye banyenwo ye école karamogo do nyokolombola do mi ye mama falen bafana do seko ni dongo otara na srafe mi ye banyango ye kala ka kalfam na la ka sito sampi oro ani segina mi ye mako fole ye saka koni kabana o ya dese ka to hospital di Mali ale de konna na sibiri tebene kunungo kari aka janajaw bela jelen kera mamin do anyana ka dogo kosebe sabula sambioro no woro foka ta se aka do labama ama jigi fio ka chachiri ka le dabla sinima ko boli dabla ana far sugo be chugo apmeta yoro chama kabina adam sanama kitaka ofi kana do malire ko ba ko na ka saka ulu nyene bo se ko ni dongo ni kalango anaka ni so jana ka yelebe fambela jelen fe mamin do aka kuma mancha baraka di aye ati fembo fena wa miye makolo galantiki te nga tabyo na nga dame o sisi ba belebele ba kundo sabula akumolu don foko dongala kari banyengo ame dugo ke sako alaka dairo sumaya akoni dairo laba o benasa kalabangoro ka uluga saledoma nime dansigi anga biula dena kibara mun drama kiba jalo annere fe nala sonama sini sogoma ame segi kana bafoko ka kiba ka nyefoli ke mawye ekunte yoro ekunte nga mingera bafo ame colonel sofo anaka chedo mi ye Dominique ye ko fana fo ko sebe koro fo no Dominique kone a keba ni tara bafo ka ngono ibe so adaba de ama yoro mo go no sigia ka fo ko ni be ka ngono na na kite seli adonata borata ta ka ngono fembe be ube fembe ke munu wonte ben olube ko munu te ben olube ko munu be ben olube na fe munu fana donc c'est ça ame doni lima ki ba sega olame akola pour que sega afamia akobe to gomi sini nala sonama ibeni jawi sura si demsonu niyo kontane kunungo bara min tume sena sa o gumo konana be dansi anga bula dana ki warala nala sonama sini ana sega akaka nyefo mo gobe sega famto mi ijalo dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili
walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la